aw minnu sɔgɔlen banna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma sɛnɛ yiriwa cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ n'a kun bɛ wele ko AgriProFocus u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi ka jira maaw la k'a fɔ k'u cogoya yɛlɛmana ka kɛ AgriVision Sahel ye ni ne bɛna kɛ bi dɔnkibaru bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye a y'aw bisimila. Ayo bismillah ko kura bi alamsa Desembre kalo tile 24 dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na an ka jamana cakɛda min ɲɛsin bɛ sɛnɛ yiriwa ma ni a bɛ wele ko AgriProFocus u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi Memorial Modibo Keita la ka maaw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda in cogoya yɛlɛmana k'a kɛ kura ye ni o ye AgriVision Sahel ye a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲini Aminata Daɲɔn ni a ka jatala Bakari Kone kun bɛ yen u y'an sama min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Ni fɔlisen yɛlɛmana dɔnsen fana bi yɛlɛma AgriProFocus tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ réseau AgriVision Sahel ye sɛnɛ ani sɛnɛ baaraw taɲɛ kama sɛnɛkɛlaw ka lafiya dunkafa sabatili ka dɔ fara sɔrɔ yiriwa kan Sahel jamanaw kan. An ka bi lajɛ in a lawila pour que ka kunnafoni de di maaw ma komi an kun bɛ baara kɛ ni AgriProFocus de fɔlɔ donc sisan an y'a yɛlɛma ni san laban in na k'a kɛ AgriVision Sahel ye AgriVision Sahel bɛna baara daminɛ 2021 kɔnɔna na depuis janvier an bɛ baara daminɛ donc mais n bɛ fɛ ka min fɔ fana o ye an kun bɛ min kɛra AgriProFocus ra o kelen de don mais sisan an kun bɛ Mali de kɔnɔ yan mais bibi in na an bɛ ka Sahel de viser ni o ye Mali, Burkina, Niger ani Tchad. Donc o yɔrɔ ninnu na an bɛ fɛ sɛnɛ de ka don da la an bɛ fɛ sɛnɛ ka kɛ sababu ye ka nin jamana ninnu bɔ nɔgɔra ka o yiriwa an bɛ fɛ fana o siratigɛ ra musow ani jeunes olu ka se ka baara sɔrɔ olu fana ka zone ninnu kɔnɔna na o ka se ka u ka musakaw ka sɔrɔ u ka sɛnɛkɛfɛnw na u ka balo ka sɔrɔ a ra u ka yiriwali ka sɔrɔ u yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw na parce que ni i ka balo bɛ bɔ kɔfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ ni sira datugura ou bien ni gɛlɛya wɛrɛ nana o jamanaw na mais n'i ka balo bɛ bɔ i yɛrɛ fɛ yen i b'a sɔrɔ o gɛlɛya ninnu o bɛ nɔgɔya et puis ni o balo kelen ni e bɛ se ka a caya pour que ka se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a ra i n'a fɔ sanni feere siratigɛ ra an ka laɲini ye o ye pour que balo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ ka dunkafa sabati en même temps ka sanni ni feere ko bɔ a kɔnɔna na. Parce que n'i y'a jate minɛ fɔlɔ k'an to AgriProFocus ra an kun bɛ baara kɛ ni Pays-Bas dɔrɔn de ye ka caya tɔw kun bɛ yen mais an y'a ye Pays-Bas de jɔyɔrɔ kun ka bon mais an nana mun ye sisan an y'a ye n'an y'a kɛ jamana kelen dɔrɔn ko ye an bɛ na jɛn or que bibi in na u b'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc an fɛ ni an ye coopération wɛrɛw fara an yɛrɛ kan et puis ni an ko réseau ye jɛkulu de ye donc bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna na o de kosɔn an y'a bɔ AgriProFocus ra k'a kɛ AgriVision Sahel ye ani ka jamana wɛrɛw fara a kan ni o ye Sahel jamanaw ye. Réseau AgriVision Sahel ka laɲini fanba ɲɛsilen don musow ani denmisɛnninw de ma k'u dɛmɛ sɛnɛko baaraw la ani bayɛlɛmaliw fo ka taa se start-upɛrw ma ani projet wɛrɛw bɛ maa minnu bolo sɛnɛko la. Muso ni denmisɛnninw an ka laɲini caman ɲɛsilen don o ma ka sanga ni ni Mali jate minɛ muso caman bɛ bayɛlɛmali baara ra muso caman bɛ nakɔ sɛnɛ baaraw ra musow de fana bɛ sɔrɔ sanni feere sira fɛ jago sira fɛ yɔrɔ caman na donc o de kosɔn an bɛ musow dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o siraw fɛ denmisɛnninw ta ye i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw ni mɔgɔkɔrɔbaw olu bɛ yen ladili ni bilasirali kama mais denmisɛnninw de olu bolo bɛ ka don a ra donc olu de fana bɛna mɛn a ra o de kosɔn an y'a ye ni an ye denmisɛnninw kɔrɔman don et que olu ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye sɛnɛ baara siratigɛ fɛ an y'a ye k'a fɔ nafa bɛ o de ra o de kosɔn an bɛ ka ni laɲini ninnu sabati an bɛ welewelekada min kɛ an b'a yira u la k'a fɔ AgriVision Sahel dayɛlɛlen don bɛɛ ye et puis an b'a fɔ ye an bɛ yen olu de kama o ka na n'o ka hakilinaw ye i b'a sɔrɔ an b'o bilasira pour que an b'o dɛmɛ d'abord ka u ka business plan monter u ka projets monter ani projet bɛ se ka jira dɛmɛbaga jɛkulu min na an b'o n'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na pour que u bɛ se ka u ka financement sɔrɔ parce que a bɛɛ kun ye financement ko de ye a bɛɛ kun ye fana pour que u bɛ se ka don baara ra. AgriVision Sahel tɔgɔw dara ka denfaya di sɛnɛko minisiri de ma nka
a kɔrɔmɔkarili baaraw kɛra an ka jamana minisiriso min ɲɛsilen don kunnafoni kow ani a nacogo kuraw baarali ma n'o ye économie numérique ye. Agrivision Sahel mɔgɔ an b'u fo dante foli min na mɔgɔ kan ka min faamuya an ka minisiriso in a ka baara ye min bɛ jate i b'a fɔ fɛn min bɛ minisiriso tɔw bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma don parce que bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni anw ye. Agrivision Sahel ministère de l'agriculture mɔgɔw ka domaine don anw ka domaine don investissement fana ka domaine don bi an y'a ko n kari kɛ sabula u ka hakilina ye min ye a tɛ da Mali dɔrɔn kɔnɔ Sahel bɛɛ don ni mɔgɔ min ko ale bɛ fɛn sigi sen kan fɛn min b'a to Sahel kɔnɔ denmisɛnnin minnu ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛ ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma ka kɛ so ye so min bɛ se ka olu dɛmɛ ka se maaw ma minnu bɛ se k'u ka jago la yiriwa ka se maaw ma minnu bɛ se k'u ka baara jukɔrɔma don ni dɛmɛ suguya na sugu bɛɛ an bɛ a fɔ olu ɲɛna k'u ni ce et que an ni yɔrɔ ye min ye u dɛmɛni na u bɛ se ka u sinsin o kan o baara an b'o kɛ parce que an ka minisiriso nakun fana ye ka bayɛlɛma don o kɔnɔna la ka denmisɛnninw dɛmɛ baara siraw fɛ n'a bɛ f'olu ma ko startup ye baaraso fitininw k'a kɛ baaraso mankanmaw ye fo k'a kɛ baarasow ye minnu bɛ yɛlɛ ka se ka k'u yɛrɛ ye an b'olu dɛmɛ olu fana ka so in ye min ye ka olu o denmisɛnnin minnu bɛ o hukumu kɔnɔna la k'u caman wele ka na u ka hakilina falenw kɛ ka dɔnniya falenw kɛ ale ni ka se ka u bilasira donc an bɛ yan o hukumu kɔnɔna la an nana an ka dɛmɛ waleya u ye. Réseau Agrivision Sahel sigili ni sisan cɛ an ka jamana kɔnɔ a n'a dɛmɛɲɔgɔnw ye baara ɲuman caman kɛ i n'a fɔ sugu kɛnɛw sigili sɛnɛ ani jɛgɛ mara kama ka kɛnɛw sigi bayɛlɛmaliw kama nɔnɔ ani pomme de terre olu bɛ se ka don bala cogo min na ka tila ka kɛnɛw sigi tuguni sɛnɛkɛlaw dɛmɛli kama musakako la salon di numérique k'o kɛnɛ sigi olu n'u ɲɔgɔn caman. O tɛmɛnen kɔ kɛnyɛrɛye telesow ka jɛkuluba min sigira sen kan ni a bɛ wele ko access u taara bɔ u cakɛɲɔgɔn ni o ye ASEP maaw ye ni o ye association des éditeurs de presse bi sɔgɔmada in na u jabala la walasa ka taa jɛkulu in bonya da u ɲɛkɔrɔ ni ka jɛ ka hakilina falenfalenw boloda ni k'u kuntilennaw dajira ɲɔgɔn na. O tɛmɛnen kɔ u y'u kunda kunnafoni dilaw jabalaba kan ni o ye maison de la presse ye ka taa o ɲɛmaw fana kunbɛn ɲɔgɔnya ni ka jɛkulu in bonya da olu fana kɔrɔ ni ka kuntilennaw dajira u la u bɛnna ko la an ka jɛ k'an ka kibaruya ɲini Tijani Sidibe ka sɔrɔlenw lajɛ a ko kan. Jɛkulu kura sigira min ye jatalaw ka jɛkulu ye u y'a kanu ka na bɔ an ye an ka se ka kuma u ka hamina min ye u y'a fɔ anw ye an fɛnɛ ka baara ye min ye an y'a ye an bɛ hamina kelen ye min ye kunnafoni di ye Mali la ani min ye an bɛ kunnafoni di cogoya minnu na gɛlɛya minnu b'a la ani fɛn minnu b'an ka baara can bolo an y'a ye an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ an bɛnn'a kan komi nin kun y'an ye an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye an bɛnn'a kan an ka ɲɔgɔn ye wɛrɛw kɛ ani an ka se ka jɛ ka baara caman bolo da ɲɔgɔn fɛ. Bon, alhamdulillah rabbil alamin an nana bi access présidente vice-présidente n'o ye Fadima ye ani ne yɛrɛ Bamba Tiyani Kanaji deuxième vice-président an n'an ka secrétaire permanent an nana ka na maison de la presse ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka sababuya kɛ an ye tɔn min sigira an ye tɔn denmisɛnnin ye an nana sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan a ka kan an ka wuli ka se olu ma ka u kunnafoniya fɔlɔ k'a fɔ an bɛ yen nɔ kunnafoniya tɛmɛnen kɔfɛ k'a ɲini u fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ baara min bɛ kɛ sababu ye an ka baarakɛdaw kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ ka ɲɛtaa sabati o tɛmɛnen kɔfɛ n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye an bɛ baarada minnu na u kan ka kunnafoni ɲuman minnu di kunnafoni sɛgɛsɛgɛli kunnafoni sɛnsɛnni minnu di o bɛ nɔgɔya an bolo o tɛmɛnen kɔfɛ fana komi a bɛ fɔ ka fɔ presse ye quatrième pouvoir ye mais a waliyali a gɛlɛya b'a kɔnɔ donc o gɛlɛya ninnu n'an jɛra k'u da yira ɲɔgɔn na k'an bolo di ɲɔgɔn ma komi an bɛ ko an bɛ Mali kura jɔli de la o Mali kura jɔtɔla kibaru dilaw kana kɛ den kɛrɛfɛ ye
ni min ka kan o ka kɛ u ye parce que waati dɔw la ko dɔw bɛ kɛ a b'a ɲugu an yɛrɛ la baw i b'a ye k'a fɔ kibaruya jɔnjɔn min b'an yɛrɛ ka jamana kun kan o kibaruya bɛ taa bɔ kunnafoni di la wɛrɛw de fɛ jamana kɔfɛ ka taara anw ma olu ye ko ye an y'a ye k'a fɔ olu ye ko ye o ma ɲi a ka kan ni kibaruya min b'an ka jamana kun kan an minnu bɛ yen nɔ ni u ye yamaruya d'an ma k'a fɔ an ka baara kɛ a ka kan kunnafoniya kun fɔlɔw anw de ka bɔ a kalama ka sɔrɔ k'a lase diɲɛ ma mais an b'an ka mɔgɔ wɛrɛw ka bɔ kɔfɛ minnu bɛ anw kunnafoniya o tɛmɛnen kɔfɛ fana komi an bɛ waati min na sisan o bɛɛ ɲɛ b'a la réseaux sociaux cayalen don kunnafoniya Facebook cayalen bɛ bon olu baaraw an t'a fɔ k'a fɔ web tv u ka baara man kan ka kɛ a kan ka kɛ mais a ka kɛ sariya kɔnɔ donc o n'a ɲɔgɔnna kibaruya minnu bɛ yen ni ala sɔnna ma ani maison de la presse ani jɛkulu tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ kibaruya dilaw ka kibaruya kɔɲɔw ɲɛnabɔ an bɛ fɛ an ni bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka baara kɛ baara min bɛ na ni lafiya ye an bɛɛ lajɛlen ma ani ɲɛta ye an ka jamana ma ani an ka baarakɛdaw kelen-kelenna ma. Ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan mun ni mun bɛ farafinna ani nansara la an ye o kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Kodowari jamana kan u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ale ka fanga ɲini tɔn Front Populaire o bolofara min bɛ wele ko GOR ni o ye Gbagbo ou rien u y'a jira k'a fɔ ko wasaden kalafili min bolo daan bɛ Kodowari jamana kan san 2021 ko olu bɛna ye o kalafili in na ka sɔrɔ Kodowari jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye ale ka fanga ɲini tɔn kun y'i sen bɔ kalafiliw bɛɛ lajɛlen na a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ an b'an kunda Centrafrique jamana kan u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili tɔ tora tile 3 bɔɲɔgɔnko ka sɔrɔ basigibaliya ale ɲɔɲɛnen don u ka jamana kɔnɔna na jɛkulu min kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɔni sabati ni ka marifa ta k'i kunda u ka jamana faaba kan n'u b'a la ka muguci kɔni jirɔ jɔ u ka jamana kɔnɔna na ni u bɛ wele ko coalition des patriotes pour le changement olu kɔni ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko marifa ci o ka jɔ tile 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ni jɛkulu in yɛrɛ hakilina jiginna a bɛ dɔgɔkun 1 bɔɲɔgɔnko bɔ olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɔni sabati ko ka kalafili kɔni bɔ a dɔw kɔrɔ walima olu n'u kunda u ka faaba kan an b'an sɛnsɛnni ka taa Ethiopie jamana kan u ka jamana ye u ka golo masilen tabagaw bila ka taa u ka jamana tilebiyan fan fɛ dugu min bɛ wele ko Benishangul Gumez o marabolo kɔnɔna na ka da kan ko faali jugu talen don ka siya dɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ kofɔlen in na hadamadenya hakɛ kɔlɔsili jɛkuluw ka fɔ la maa 100 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnana u ni na kunu araba desanburu kalo tile 23 sɔgɔmada fɛ min bɛ tali kɛ o maaw la ko a kɛra siya la siya min bɛ wele ko Gumuz. Ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna neftigi jɔn bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'aw fo a ka ɲamadali a n'a ka tuloma dali la an b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa an bɛ se ka kisi coronavirus bana cɛjugu tɔɔrɔ ma cogoya min na ala ka so hɛrɛ caya.